Waati caman fiɲɛ bɛ mɔgɔ bila siradara sigira ka derini kɛ. Bobo Dioulasso Wɛnzɛnville Sali Sanu banna o ma. Yatimaden ba ni fara ale ka kalan ma se ka taa ɲɛ nga a ka timinadiya y'a bila fini kalan na kama sɔrɔ se ɲɛnaman t'a kɔrɔ. N tɛ sigi ka mɔgɔ kɔnɔ n ka fɛtaw ra i n'a fɔ n ka ɲɛnako ra n bɛ fɛn min fɛ k'a dumu n bɛ fɛ ka fɛn min kɛ hali ka taa balima tugu sira fan fɛ n tɛ mɔgɔ kɔnɔ. Voilà, ale yɛrɛ kɛra fierté belebeleba ye n fɛ fɔlɔ ba. A 90% ne bɛ n yɛrɛ ta. Salimata kɔni ka di mɔgɔw ye bari a ka baara ka ɲi. Korotimi Usebe kalani k'a fɛ kabini wagati ni. N y'a ka kalani ye a modèle ka ɲi. A bɛ se kalani na ne yɛrɛ bɛ kalani k'a fɛ n ka denmisɛnw bɛ kalani k'a fɛ. N'an ye fani d'a ma n'an k'a b'a fɛ tuma min na dɔrɔn a b'a bɛɛ kalan ka d'a ma. Hali n'i y'a d'a ma yanni tile 3 k'i b'a fɛ i b'a sɔrɔ. Ni tɛ kunnadiya tɔmɔni ye Sunguru ni ye muɲu caman le kɛ ka sɔrɔ ka se yan bi. N tun bɛ baara kɛ atelier premier min na nin ka a sababuya kɛ a tigi ka filɛli cogoya se ni n ye nin a ye n pousser ka bɔ atelier nin kɔnɔ parce que o yɔrɔ fana na nin o janfan kelen-kelen le ye n bɔ o yɔrɔ la mais bi n bɛ baara kɛra soli bon na. O b'a yira ko hali bi filɛri cogow ma yɛlɛma kosɛbɛ lujuratɔw kan nga o ti dɔw bari k'o ka laɲiniw dafa. An bɛ ɲɛtanw ka sobara Akarville, Kamanagbanko, Dɛbɛ, Lakajan, Sigilanw ninnu b'o bɛɛ lajɛlen lo dan yɛrɛ ko o k'o yɛrɛ ta. Maimuna Konate ale ye kalan kɛ fo sanfɛ bon na an ko a ma étudiante. Ninnu bolola baara nin na an b'a dege komi ka se ka an bolo yɛlɛma fana mɔgɔ tɛ se ka sigi gansan diɲɛ kɔnɔ ni tɛ foyi kɛ hali n'i bɛ kalan kɛra surtout an ka côté na handicap kama fo i ka se ka bolola baara dɔ fana kɛ ka fɛn dɔ yɛlɛma k'a feere ka se k'i ka besoin couvrir tuma dɔ. Ninnu fiɲɛtɔ ninnu bannen lo geribuya ma o y'o diya dɔw ye n'o b'o kɔkɔrɔman don ni sanni ye. Aisha Traoré ye sannikɛla dɔ ye. U ka baara nin kɔni u ba man de kojugu parce que ɲɛfiɲɛtɔ caman bɛ yen o bɛ yaala siradaw la o tɛ baara kɛ u t'u hadamadenw dari mais n'i sera ka bɔ i yɛrɛ la ka to ka baara kɛ ale kɔni ka ɲi o ka sakida nin ka di ne kojugu ne bɛ ɲɛbɔ n'o fɛ yɛrɛ a da. Hali n'a y'a sɔrɔ ni deguw bɛ baara nin na Mayi jijalen don k'a ka siniɲɛsigi labɛn. Baara nin gɛlɛya dɔɔni fana ye min ye gise fana kuma dɔ i bɛ gise le san gise taya ma se et puis a sɛgɛn ka bon ni gise nin diya n'o kojugu fana a bɛ mɔgɔ bolo wɔrɔn kuma dɔ mais an b'a kɛ n'ale gɛlɛya na an b'a sera k'ale surmonter dɔɔni. Nin baara nin kɔnɔ fana an ka laɲini ye ka se k'a kɛ ka atelier yɛlɛn ka mɔgɔ wɛrɛw fana former a mana kɛ handicapé a kɛra valide fana an fana ka se k'o former u k'a lɔn fana ko lɔyɔrɔ bɛ handicapé la diɲɛ nin kɔnɔ. Lujuratɔya tɛ taa tiɲɛ ye bi bɛɛ b'a niyɔrɔ bin bɔn k'a ta bangebagaw ra ka taa bila lujuraw yɛrɛ ra. Paul Sirima y'o misaliya ye. Ka denmisɛn caman bɛ bi bi na n'o ta fiɲɛ bɛɛ o y'o kɛ ka concours passer ka kɛ fonctionnaire ye dɔw bɛ yen bololabaarakɛ o ye bololabaarakɛ kalan muso ni den b'o fɛ o lɔnni n'o yɛrɛ ye o lɔnni n'o balimaw bɛɛ ye mun denw ti fiɲɛ b'ora k'o don bololabaarakɛ la éducation yɛrɛ bɛ yen ko inclusive. Wolo kosɔn Sali Sanu b'a ɲini a tɔɲɔgɔnmusow fɛ o kana makɔnɔni kɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo. I ka ɲi ka la i yɛrɛ la ka sɔn i yɛrɛ ye ka sɔn i ka lujuratɔya ye ka i yɛrɛ di baara ma ka baara kɛ ka dumuni balo i wɔsi ji la. Muso mana kɛ ale y'i muso bɛɛ ye i kɛra lujuratɔ ye i kɛra fari dafani ye o n'i kɔni ma sɔn baara ma i kɔni na kɛ cɛw ka tulonkɛna ye. Bolotanw, sentanw, ɲɛtanw bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna na.